sanu aya bedo kalana kalan kai min da école kalayon min da madrasa yo min da bulungono kalayon aya ka diwum bedo kalana ni ma kalana abe ko chama nogoya ima ngana yo do kalana ka lamo faraka wala on fait anga jamana nuna ya wali kan kala ne be on fait o mana kaseka kan nogoya mugoma ne adima qur'ana kono dongo comme kalanda sele do miko di kala dewma ani dema sa mo ka di dewma suratul baqara aya bisaba katabla aya bisaba ni sabala va sebe shin saba ya famo kana shike jila wal man nono kene wal ma di nono ka to ka mekida akana nashi di dewma utlale ko ala ta ke feton vle ni balo vle utanya de dimsani tlala ka leson dala do kati dak mamena ba nashi dama ba me katata tada wallahi billahi abena kando fo ere bi nyini ngali ke ko kuma na ka be ko lu jumena te fo ila ka fonction publique ingo bile donido afamuna suratul baqara aya bisaba tabla aya bisaba ni sabala aya sebe chien saba na ya sebe chien saba to ka ke ni nono te bol parce que nono c'était bé dire c'était bé e ka fi ngono jinya so liga kala ka di de ma ka mi ka da e bina ho chien jol neti chien ha fi yo la de to ka dama to ka dama wallahi idde na kan fo kalana a don do la ka bulletin ni soja mais bi milliard do de na kalana fukari na mi mo ere a dige fiton flela wallahi atana ni bulletin dro ha ma beno nyema do ma jol ba watla sokono ma mu gani shegene ba watla sokono e gara jole ma tan duruna e kon te fuyi ay fende e fene jama ga kalana o ima metri ni ngati legele yala ne debi kalangawa ne go munde baje aga hakili ko be jogori ni ngal tala de hen medri nga kalo sara ko nege boledo anga kalo sara ko nege boledo fo eti foko abana aya sigi ku kalo sara ko nege boledo mina mi fi kalati ma ke wartigi me billahi kalabi ma teme sirafe abo nogoya ima awo wartigi ay nyeyini halu ba fi ha ni daka wartigi ay galodo tay ci fede daka wartigi tiente ojeje Allahu akbar jaw yan kunjiyo abillahi tallahi daka te wartigi Allahu akbar mina fi i daka miya ne atule daka ne fatoga Umaru Flado ne ti se ka yelema ka ke maraka ye ne se ka yelema ka ke shiawa ne re daka ala ne ke farafiye we ne daka ne ati se ka yelema ibo yo kon te se be suna ko la bina jala ko ala ka be so ba ya aba ka kuma na aba suna ko la ko ya fama ati se noro jina ne ka ya fama wa iz qala rabbuka maza وإذ قال ربك إلا يا الله أكبر سبحان أي لمه نعم أي قرآن لمه فمن تسكى يلما جوجو تعالى قول لي دكا أتي يلما أبي فودي ما دكا ولا دكا تي يلما الله أكبر والله بالله أدم دي دكا تي يلما أحسن دانيا فا إتيك فرجي جيه كنا إبيك برودي منادي bile itige farafie je kono tuwuke ibike sharabun fubi mumbadi wallahi way tiga muso e je kono afi mako guro jege ni wal ma pidi wakile ni bala ya famwa ori dara kika muso e tikai mais ala e feminum bla du wolo ka kwa ya yini akol kullu imalu fasayyara Allah amalakum mama da fuiga mako e ku ka kuma bade ndabla ku ka barake to de anda barala o de to ke setigi ka temanga ango ko ni to me kalo saba mbora la ka bandi bara were ke bli jel nganyimi ama anda de ko somya bana ko am kalo saba ke ka na fiye bo to utala somya ti ba olufi ni somya bana ubita baji yoro do fara ka to bla yoro were ko ke sene were barake no billahi dakante de to daka mu kenna flotigi de ameka bolimi ka ta to jamana na dakante de bara de bi bile amita bara mi ni nabiya ti tawo ayi ko kuma ta karamo ke ne bi fendo fo wi uya nege ni ndi uya nege he ngache ni daka na flotigi enye abini soraya ida kando
dakante b'o f'i ye kira ka sahaba dɔ kun bɛ yen ko Sa'alabata u b'a fɔ a ma ko misiri dugani fandan kule kun don a nana kira ma don dɔ la kira ko a ma ko wabiyaw bɛ min kɛ a kun tɛ k'o kɛ quoi ni seli banna a bɛ boli ka bɔ misiri kɔnɔ yɔrɔ ni an ka seli banna ni salamalekun fɔra ayi dɛ salamalekun bɛɛ tɛ koyi wabiya misiri ninnu na n'u ko assalamu alaikum wa rahmatullah ni alimami y'a kɛ tan yan'a ka filanan kɛ tan o b'a sɔrɔ dɔw y'u ka golo cɛ o y'u taatɔ ye o y'u talen k'olu tɛ fatiha ta subhanallah i kana fatiha ta nka bakiyatu sɔliha subhanallah n'o i cɛsiri k'olu wurudi hali ni ma kɛ fatiha ta mais u y'a tɔ kɛ u y'an ka denmisɛnnin bɛɛ Bamakɔ u y'a denmisɛnnin bɛɛ don ni boli la cɛ in de tun b'o kɛ kira ko a ma ko ni seli banna i bɛ sin ka taa i bɛ taa mun na a ko ya Rasulullah e ye seli waati fɔ k'a gɛlɛya i ɲɛ bɛ fini min na nin tɛ n ka baarakɛ fini ne ni muso jɛ mɛ nin de la an ka bato la ne ni taara sisan n b'a bɔ muso b'a meleng'a la ka seli ni seliw banna a bɛ kuru k'a bila yen n tɛ fɛ seli waati ka tɛmɛ n ka yɔrɔ ka jan n bɛ taa nin di muso ma kira ko n y'a mɛn don dɔ la a nana ko kira i tɛ dugawu kɛ n ye ala ka fini wɛrɛ nɔgɔya an ma kira ye dugawu k'a ye i bɛ fini sɔrɔ don dɔ la a nana ko kira i tɛ dugawu k'an ye mɔgɔ sɔn ala k'an dahirimɛ nɔgɔya an bɛ gɛlɛya banna da kira ko a ma ko ne bɛ manden dɔw fandanama fɛ ka tɛmɛ u setigilama kan a lamɛn dɛ a m'a fɔ k'ale b'a mandenw fandanama fɛ dɛ yɔrɔ dɔw b'a fɔ ko kira ko k'a ka balo fandanw cɛla ka sa fandanw cɛla mais kira kɔni bɛ k'a fɔ waritigiw ye k'a ye ɲuman kɛ ni bɛɛ tun kɛra fandan ye a tɛ fɔ waritigiw ka ɲuman kɛ dɛ a ye taa ci fɛ i y'a faamu kira ko n bɛ manden dɔw fandanama fɛ ka tɛmɛ o setigilama kan n'o tɛ kira tun b'a fɔ e tɛ fandan yan i dakan de ye o ye i tɛna kɛ setigi ye kira m'a fɔ ten dɛ a ko ne bɛ manden dɔw fandanama fɛ ka tɛmɛ o setigilama o kɔrɔ ye ne y'a fɔ ala ye ala b'a kɛ gacɛ u bɛ hadisa kala u t'a kɔrɔ dɔn n'i ye kuma in kuma jateminɛ dɔrɔn a jateminɛ kelen kira tun b'a fɔ fandan ye ala ye o de latigɛ i kan mais kira m'a fɔ ten dɛ kira ko ne bɛ manden dɔw fandanama fɛ ka tɛmɛ o setigilama kan parce que ni ne kira y'a fɔ ala ye ala b'a kɛ o kɛra tuma min na a ye kira ɲini kira y'a fɔ kira ye dugawu in kɛ ala ne de ye fɛn kelen f'i ye i hakili to a la kuranɛ bɛɛ ala ye ala kira ka sɛgɛn ban ni suran kelen ye suran kelen ala mina saraha dɔrɔn n m'a fɔ ko a ma ko wɛrɛ kɛ kira ye dɛ yɔrɔw caman bɛ yen mais ala ye kira ka sɛgɛn ban ni min ye ala mina saraha peep o yɔrɔ ne ye nin fɔ min kɛ wahabiya den dɔw y'a bila fɛn na yan ko kira ma deli ka kɛ waritigi parce que olu y'a kira waritigiya faamuya min ɲaga bɛ min poche kɔnɔ o tɛ quoi o tɛ i b'a dɔn ko i ka baarakɛyɔrɔ la a tɔgɔ ye di directeur de programme ani comptable wari min b'olu bolo wari ɲaga min b'olu bolo bɛ kotigi yɛrɛ bolo wa n k'olu de bolo bɛ baara la ye banque mɔgɔw de bolo tɛ baara la mais u t'a dɔn wa ne bɛ na o n bɛ nin sɔn miliyɔn de bɛ cɛ ka na d'olu ma don o don nka u ta t'a la u ta t'a la karamɔgɔkɛ alakira Muhamadu ko cɛ ma ko n bɛ dugawu k'i ye kira ye dugawu k'a ye walahi silamɛya tariku la bɛɛ bɛnnen don ni cɛ in kan ko kira ka dugawu kɔfɛ a ye bagan sɔrɔ ka bagan sɔrɔ ka bagan sɔrɔ kabini a bɛ seli waati kelen bila ka fila bila fo a nana fitiri ni safo bila kabini a bɛna o bɛɛ bila fo a bɛna juma ni juma a bɛna seli kabini a bɛna bɔ o la a banna silamɛya yɛrɛ ma jagabɔ sera min a ko k'a ka nafolo ɲɛngoya bɛ sahabaw la mais fandan kun don dɛ kira de ye dugawu k'a ye n'a kɛra setigi ye ja dugawu bɛ kow yɛlɛma dugawu bɛ kow yɛlɛma dɛ dugawu bɛ kow yɛlɛma n'o tɛ kira tun b'a fɔ ayi Sa'alaba i dakan de t'o la ye kira tun b'a fɔ ten de mais kira ko n bɛ manden dɔw fandanama fɛ ka tɛmɛ a segitigilama kan o kɔrɔ ne y'a fɔ ala ye ala bɛ sɔn k'i kɛ setigi ye koyi nka i bɛna tiɲɛ de i bɛna tiɲɛ a filɛ a tiɲɛna an b'o to yen an bɛ taa n'a ye n'a fɔra ko ni ko dakanko ni dakanko nana dɔrɔn daliluko bɛ bonya ka bɔ yen daliluko tɛ tiɲɛ awɔ ni dakan nana dɔrɔn dalilu tɛ tiɲɛ o kɔrɔ ye philosophe ka kuma don ni min kuma sera waati min na o bɛ kɛ ten voilà wa n'o yɛrɛ ko ni min kuma sera cogo min na k'o bɛ kɛ ten lahara ko tɛ yen awɔ ni min kuma sera ten o bɛ taa ten lahara ko tɛ yen n'i y'a ye ko lahara ko bɛna dɔrɔn kow bɛna ban de jugement bɛna kɛ a tile don n b'i ma wallahi ala wele gɛlɛya min b'i ka du la ala b'a yɛlɛma a billahi k'a fɔ ala y'an ka du da fandanya kama tiɲɛ tɛ
ala y'an ka du da gɛlɛya kama tiɲɛ tɛ ayi a ye ala wele walima a ye baara qualité parce que mɔgɔw fɛ ko n'a fɔra ko baara hali ne de tun b'a fɔ tubabuw ka baara min fɔ sisan u b'a fɔ an bɛ baarafin min kɛ tubabuw b'o kɛ ala baarafin ni baara tɛ kelen ye sa n bɛ n yɛrɛ fa tile kelen ani n bɛ taa dɔɔni dɔɔni kɛ olu tɛ cogoya kelen ye i y'a faamu wa nin de bɛ yen tubabuw y'an dan ni baara de wallahi fɛn fɛn b'u n'an cɛ baara don i y'a faamu wa o la mɔgɔ dɔw bɛ to k'a fɔ ko waritigi ne bɛ tigi o tigi dɔn wari la o ye baara dɔrɔn de nka sababu de bɛ na ni baara ye i bɛ dugawu kɛ ala deli de kɛ sa ala k'o sababu ninnu d'i ma ala k'o sababu n'olu dir'i ma dɔrɔn i bɛ kɛ waritigi ye parce que e kɛra baara tigi ye sisan o baara tigi o na kɛ wari tigi ye i y'a faamu wa mais k'a fɔ min tora wari ka ten a y'a bɔ